ile kunnafoni banan kɛnɛ kan kunnafoni banan ye radio jɛgafo ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔ o ye Jibi Jakite politique kuma mais nin bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen don sisan an bɛna an da don a la e ko cogo di k'a fɔ Jibi y'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ o bɛ bɛn Bokar Keita Bokar Traoré a kuma bɛɛ ayiwa i ka ko fiɲɛ Bokar Traoré Fasiriba ko a ko min ye Choguel Kokala Mayiga wari a y'i da don Mali ko la o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye taama belebele a y'o kɛ Nations Unies ale ka lajɛ kɛnɛ kan New York Amérique jamana kɔnɔna la a ko o lajɛ kɔnɔ a y'i da don Mali a bɛ lahela mun na Bokar Traoré i b'a ye k'a fɔ Choguel k'a ma tɔto kuma na Fasiriba ko kuma minnu bɔra Choguel da ko de b'a dusukun na wa ko de bɛ maliden caman dusukun na Musa Sayon Kamara ko a ko min ye Choguel Kokala Mayiga a ye foli ani ta ni ka Nations Unies o cɛbaw sɛgɛrɛ maa minnu nana dɛmɛ na an ka jamana kɔnɔ bɛ wuli ka jɔ minnu na nka a y'a yira k'a fɔ ko joli tɛ kɛnɛya nɛn kan maa minnu nankun ye an ka jamana bɛɛ ni basigi sabatili ye Bokar Traoré i b'a ye k'a fɔ ko olu y'u dan yira n'a dumɛn k'a fɔ k'u nana fara anw kan Bokar Traoré u jɔyɔrɔ kan ka ye u nafolo dama kana bila bila Mali kan ka suma Mali kan ka basigi nka k'ale bi ko Mali ka goni Choguel Kokala Mayiga ko a ko Mali ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta an sago b'an yɛrɛ la an tɛ maa ka jɔ a juru kɔnɔ maa ka ko tɛ jɔagoya an kan Bokar Traoré min ka di an ye an b'o kɛ wa min man d'an ye an b'o bila Fasiriba ko min ye France 24 ni RFI o kunnafonidilaw ye u ye ɲininkali ta ni ka Choguel Kokala Mayiga ɲininka Bokar Traoré a y'a yira de Bokar Traoré ko a ko in bɛna bɔ wa waati min fɔra k'a bɛna ko waati kɔnɔ wa a ko a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ a tɛ se ka kɛ ale kɔni ɲɛ bɛ min na Bokar Traoré k'a kɛli o bɛ sɔn ka gɛlɛya sabu jamanadenw welelen bɛ ka sigi kuma dɔ kunna n'o ye assise ye wari b'a ye k'a fɔ o assise nationaliste fɛ malidenw bɛna lajɛ Mali kura hakilina kura min ye taabolo ni kunkelenna kura ye Bokar Traoré ni ka bɛn o kan wa k'o de kɛnɛ kɔnɔna la a bɛna jalatigɛ ni dɔ bɛ fara kan walima ni fɛn tɛ fara kan k'ale kɔni dan bɛ min na ni dɔ farala kan Bokar Traoré ko kana bali maa la sabu kalafili labɛnnen ka ɲa ko ka fisa ni kalafili o kuma kelen ten o kana bɔ tugu ka bɔlɔw minɛ kala taa kelen Fasiriba ko Choguel Kokala Mayiga a kunkilenna yɛrɛ Bokar Traoré o kuma min ye kalafili kɔni ye ko malidenw k'u sigi ka dɔ de kɔni bɛna fara kan min bɛna fara kan o bɛna kɛ kalo joli ye walima o bɛna kɛ san joli ye walima tile joli Bokar Traoré o ɲininkali o to min bɛ Fasiriba ko a ko min ye assise nationale min ɲɛnabila baaraw bolodara a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye jamana kunkanko kuma Bokar Traoré ko parti politique dɔ ko o kuma ko a t'o kunbakulu data la cogo di kunbakulu ma nafa ye ne ko u tɛ sabali wa u ma nafa ye n k'u ka sabali o kuma ko transition maaw ka baara tɛ wa jabate kabi démocratie nana n'an ko bɛɛ yan jɔnni b'a la ka jamana mara politique min k'a la sɔrɔsiw b'o k'a la wa an tɛ cɛ dɔ politique maa caman bɛ yen olu ɲigina nin baara in na ni ka funu assise nationale min bolodalen bɛ o bɛ maaw sɔrɔ ɲɛfɛ wari min ye o politique maaw ye u ko nafa tɛ assise la wari tiɲɛ fu don Bokar Traoré k'ulu data la ne bɛ kuma dɔ fɛ ɲɛna bɔ yanni ka taa yɔrɔ jan sɔgɔma u ye ɲɔgɔn sɔsɔ wuladafɛla la u bɛna ko dɔ la n'u kuma sigi sɔgɔma wuladafɛla la u ye kuma min sɔrɔ u tun bɛ sɔrɔ wa a bɛ gɛlɛya Musa Sayon Kamara ko Bokar Traoré a bara ta an ka masakɛ kalafili ko CEDEAO ɲɛmaa olu kɛmɛ k'u kantigɛ da di février kalo tile 27 k'a tɛ tɛmɛ o kan sabu ko n'i y'a mɛn ko kalafili min bɛna bolo da an ka Mali kɔnɔ CEDEAO cɛbaw de bɛna lajɛ a kɛcogo ɲuman ka Wagner ko in sɛgɛrɛ min ye Choguel Kokala Mayiga a ko Wagner ko ale yɛrɛ tulo b'a la ko e ko ŋunuŋunu kan tɛ di k'ale y'a kuma mɛn cogo min na Bokar Traoré min ye Wagner ka nali kuma na ŋunuŋunu kan na a ko ale kɔni bɛ se ka min fɔ Irisiw ka lasigiden o kuma ko ye kuma min fɔ o kuma ko Mali ni Wagner ko kɛmɛ ko baden Maliyɛnw bolo ani Faransi n'a nɔfɛmaw bolo kɛ n'o tɛ k'ale tulo b'a la ko ŋunuŋunu don n'o ye rumeur ye a ko Mali kɔni ni jamana si ma tigɛ nɔ bila kɛ an bɛ don min na ko bi ko kɛlɛkɛcɛw ka na an ka jamana in kɔnɔ o kuma minnu bɛ ka fɔ n'a bɛ kɛ o kuma ko ye don na nataw ye k'a kɔni ma kɛ ban Fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na Mali kɔni ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ a yɛrɛ bolo min ka d'an ye an b'o kɛ min ka d'an ye an b'o fɔ siga t'o la Wagner bɛna wo Wagner tɛna wo a ka di malidenw ye cogo min na k'a bɛ kɛ ten a bɛ kɛ ten fana kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Musa Sayon Kamara ale ka sɛbɛnni don Musa Sayon Kamara ka fara indépendant maaw kan a b'u bɛɛ lajɛlen fo o ko ten dugumɛnɛ a tɛ kulusi jala siri nka a b'a foni ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le pays maa min ka wulikajɔ ye nin o ye Ibrahim Jite ye Ibrahim Jite ko min ye i n'a fɔ i da tula la cogo min na min ye assise nationale de la refondation ye ni
kura ka se ka fiye malo faso maliba taabolo la min y'a sariya sun ye n'o ye institution ye nin bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ nin kura ka fiyɛ u la waasa min ye jamanadenw ye hamina ni degun minnu bɛ o kan fura bɛ se ka ɲini o na joona teliya la cogo min na o kɔni min ye assise nationale ye u labɛnw b'a la ka ŋunuŋunu ka ɲɛsin a ma n'i y'a ta k'a lajɛ min ye organe de gestion des élections ye organe unique de gestion des élections n'i y'a ta k'a lajɛ min ye o baaraw kunfɔlɔw ye e ko o n'u ma don wa min ye tile saba baara ye o baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ anw ka ɲɔgɔn dalajɛsoba kɔnɔna na n'o ye centre international de conférence de Bamako ye tile saba kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ maa caman k'u wele bɛ kɛnɛ kɔnɔna na kɛnɛ bonya minɛ kun t'a mɛn ka di maa min fana ma o de y'an ka ministre ye ministre min n'o ɲɛsin bɛ fondation de l'État ma chargé des relations avec les institutions n'o ye Ibrahim Ikasa Mayiga ye a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ jamana sera dankan dɔ la sa ko jamanadenw bɛɛ lajɛlen de kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma degun min n'an bɛ a kɔnɔna na ani dingɛ min ni faso maliba b'o kɔnɔna na janfajugu min n'o siri bɛ faso maliba kan waasa a ka se ka bɔ o dingɛ in kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen de hakilina ni kungilennaw kan ka kɛ kelen ye ko wa ko kɔrɔfɔ minnu bɛ yen n'o kɔni kɛ bɛ sababu ye ka manifin fɔ ɲɔgɔn kɔ kɛrɛnkɛrɛnyala min ye politique ɲɛmaaw ye ko nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de kan ka da kɛrɛfɛ ka faso maliba k'o bila sanfɛla la ko bawo k'a bɛ san 30 bɔ bi n'i y'a ta k'a lajɛ bɛɛ y'a doli anw ka jamana kɔnɔ n'o ye démocratie ye ka na minɛ a nadon ka na bɔgɔ bi la k'i b'a ye k'a fɔ ko caman kɔni kɛla o ko caman kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka jamana sariya sunba ye n'o ye constitution du 25 février 1992 ye hakilina dɔw ta la donni kama ko bi na ne y'o ni bi ko n'u taabolo ta k'u lajɛ k'a fan dɔw bɛ yen k'u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ k'o bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ nin kun bɛ yen ko ni a ma bolo da jamana an bɛ to nin den kan an dɔ in de la fan dɔ la waati dɔw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati dɔw fana na an b'a ye k'a fɔ kungilennaw ni hakilinaw k'u tɛ kɛ kelen ye ko wa ko min ye maaw ye minnu bɛ yen n'olu welela ka jɔ nin kɛnɛ kɔnɔna na Fadili Kɛba ka fɔ la k'a bɛ taa maa 770 ani 50 bɔ ɲɔgɔn la minnu n'u bɛ tali kɛ anw ka politique ɲɛmaaw na min ye anw ka institution de la république ɲɛmaaya bulon ye ka taa se administration publique ma anw ka sanayɛlɛ kalanso n'o université ani politique ɲɛmaaw ani fara ɲɔgɔn kan tɔnw n'o ye regroupement ko fɔ nin bɛɛ lajɛlen ani organisation de la société civile nin bɛɛ lajɛlen fo ka taa se an ka jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ manifin ka hakɛw ni k'u lafasa min ye syndicaliste ye ninnu bɛɛ lajɛlen ka taa se diinɛ tigilamɔgɔw ma nin bɛɛ lajɛlen welela a jirala fana k'a fɔ bɛɛ lajɛlen da ka don baara la wa min ye hakilinaw ye n'o ye organe unique de gestion des élections ye ni a bɛ dalaselila an k'a ma ko OUG n'i y'a ta k'a lajɛ a ka wuli ka jɔ a bɛna kɛ ka to fɛn min na o de ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen ka se ka sigi sen kan maa minnu bɛ yen n'olu bɛna sugandi ka bila a ko kɔnɔna na a bɛ dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye wa n'a dayɛlɛla fana maa laadiruw ka se ka ɲini sugandi ka bila a la o maa hakɛ fana k'o bɛ t'i jɔ maa 9 na o maa 9 furanjɛ min bɛ na ni ka ta ka kalifa u la o ye san 7 ye min kɔni ni a tɛ renouveler ni segin tɛ kɛ a kan n'u ka san 7 dafa la u b'u kɔ kɛ i b'a fɔ nakɔkɔlɔ kɔ wa min ye maakɔrɔw ye olu na sugandi ka bila u nɔ na ko wa ko n'i ye autorité indépendante in fana ta ni k'a lajɛ n'o autorité indépendante de gestion ye des élections ye bɛnkɛla tɔgɔ min ka a kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ n y'a ɲɛfɔ cogo min na n'o ye AIG ye autorité indépendante de gestion des élections u bɛna o de ka nin tile damadɔ sigi kɔnɔna na wa a jirala fana laɲini ɲɛsin bɛ fɛn minnu ma n'o ye avant projet ye ka ɲɛsin assise nationale de la refondation du Mali ma o kɔni hakilinaw fana bɔlɔ o turu la min kɔni hakiliw bɛna feere ka ɲɛsin a ma min ye fédéraliw ye k'o labɛn yanni assise do cɛ nin kɔni bɛna kɛ sabu de ye nin kura u ka fiyɛ faso maliba taabolo la waati ni don nataw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi Mali seleke 4 kɔnɔna na hakilisigi ni basigi kɔnɔna na ka se ka i da don faso maliba ka yiriwali baaraw la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye nin ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔna na Ibrahim Jite a ka wulikajɔ o tarawele le pays an b'u fo ne bɛ n bolo don ko kura tuguni notre printemps fasiriba n'o ye nɛgɛsɔn a ko Mali politique ko Bakari Tarawele min ye cɛw n'u ma kari ɲɔgɔn na seba ti dɔn a ko URD Bakari Tarawele wulikajɔ mun bɛ yen a ko min kɔni ye URD ka cɛ bɔ Bakari ko bɛ sen na an bɛ don na kule ɲɛmatunu maaw la a ko n'i y'a lajɛ kabini Sumayila fatura Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ URD ka cɛ bɔ ko o kuma farafarali olu daminɛna bɛɛ lajɛlen n'i kunkilenna bɛɛ lajɛlen n'i ka taabolo Bakari Tarawele a ko n'i ye ko yɛrɛ taabolo lajɛ a ko URD kɔnɔ basigi tun bɛ yen nka min ye dunan fila nalen Bakari Tarawele ko kɛra sababu ye ni ka dagaba lamaga URD kɔnɔ nafolo ka baara Mamadu Igori Jara ye ale ni Dr Boubou Cissé Fasiriba ko Bakari min ye nin cɛ fila ye olu ka nali Bakari u bɛɛ lajɛlen jama dɔ salo o kuma jama bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔ Bakari ko n'i y'a lajɛ maa min bɛ bi ni URD jamakulu ka danaya b'a kan
Bokari o de ye chargé à la communication de l'URD maître Demba Traoré Fatriba ko a ko ni ko tabolo lajɛ ale ka jama Bokari ko de ka ca fo ka dama tɛmɛ wa maa caman bɛ maa minnu URD tu tigɛ baw ye URD ka dana baw Bokari Traoré kulu y'a yira k'a fɔ olu tɛ maa wɛrɛ kɔ dɛ ko nin ko in mana munumunu togo togo Bokari Traoré maa min kɔni bɛ wuli ni birisi ɲiyɔrɔ sara ye o de ye maître Demba ye ko hali ni fɛn t'a bolo Fatriba ko Bokari ko kɛ ko o ye fɔ ko ye ko n'i y'a mɛn ko bi sera maa minnu ye kunu jigisimi baaraw kɛ kunu danaya baaraw kɛ min ye kunu fasodenɲumanya baaraw kɛ Bokari Traoré ko maliden tɛ ɲinɛ ko kɔ koyi ni Soumaïla tun bɛ balo la Bokari ko ni Soumaïla yɛrɛ tun b'i bolo denkɔni ɲɛsin maa la n'ale tɛ cɛ bɔ ye k'o bɛ sɔn ka kɛ maître Demba ye siga t'o la Fatriba ko a ko maître Demba URD jamakulu u ka danaya b'a kan a ko n'i y'a lajɛ Mamadou Ikor Jarabe Segukaw ka danaya b'o kan Dr Boubou Cissé bɛ Moptikaw ko k'u ka danaya b'o kan Bokari Traoré maître Demba ye bɔli min kɛ Kayikaw ye kuma minnu fɔ Bokari Traoré k'u b'a ɲini malidenw bɛɛ lajɛlen fɛ o kuma k'u da don buru kelen na ni k'a fiyɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye ko sama-samani kana kɛ nin ko in na min ye URD ka candidat ko ye Bokari Traoré juma tɛmɛnen n'o bɛnna kalo in tile 24 ma o kuma lisi da k'a tugura maa minnu bɛ fɛ ka kɛ cɛbɔ ye candidat fasina la o kuma u bɛ k'a ko in fɛsɛfɛsɛ an bɛ waati min na ko sisan o kuma min ye ka nin ko in k'a jalatigɛ URD ka candidat sɔsɔli tɛ min kɔfɛ bilen Bokari Traoré ko bɛɛ santalama u ka conférence ba dɔ senfɛ n'o bɛna kɛ kalo kura tile 23 Fatriba ko Bokari Traoré ko labɛnw bɛ sen na nka ka kɔn nin don in ɲɛ Bokari ko fiɲɛ kɔni tafan yera ka ban URD ka candidat a mana tigɛ da o da la o de ye maître Demba Traoré Fatriba ko tigɛdiɲɔgɔnma parti k'u k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na fɛn dɔw kɛra o kuma k'u ka ji da o sɛnɛ kan a ko min ye Adema PJ Bokari Traoré kulu y'a yira k'a fɔ olu tɛ maa wɛrɛ kɔ dɛ ko nin ko in mana munumunu togo togo Bokari Traoré maa min kɔni bɛ wuli ni birisi ɲiyɔrɔ sara ye o de ye maître Demba ye ko hali ni fɛn t'a bolo Fatriba ko Bokari ko kɛ ko o ye fɔ ko ye ko n'i y'a mɛn ko bi sera maa minnu ye kunu jigisimi baaraw kɛ kunu danaya baaraw kɛ min ye kunu fasodenɲumanya baaraw kɛ Bokari Traoré ko maliden tɛ ɲinɛ ko kɔ koyi ni Soumaïla tun bɛ balo la Bokari ko ni Soumaïla yɛrɛ tun b'i bolo denkɔni ɲɛsin maa la n'ale tɛ cɛ bɔ ye k'o bɛ sɔn ka kɛ maître Demba ye siga t'o la Fatriba ko a ko maître Demba URD jamakulu u ka danaya b'a kan a ko n'i y'a lajɛ Mamadou Ikor Jarabe Segukaw ka danaya b'o kan Dr Boubou Cissé bɛ Moptikaw ko k'u ka danaya b'o kan Bokari Traoré maître Demba ye bɔli min kɛ Kayikaw ye kuma minnu fɔ Bokari Traoré k'u b'a ɲini malidenw bɛɛ lajɛlen fɛ o kuma k'u da don buru kelen na ni k'a fiyɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye ko sama-samani kana kɛ nin ko in na min ye URD ka candidat ko ye Bokari Traoré juma tɛmɛnen n'o bɛnna kalo in tile 24 ma o kuma lisi da k'a tugura maa minnu bɛ fɛ ka kɛ cɛbɔ ye candidat fasina la o kuma u bɛ k'a ko in fɛsɛfɛsɛ an bɛ waati min na ko sisan o kuma min ye ka nin ko in k'a jalatigɛ URD ka candidat sɔsɔli tɛ min kɔfɛ bilen Bokari Traoré ko bɛɛ santalama u ka conférence ba dɔ senfɛ n'o bɛna kɛ kalo kura tile 23 Fatriba ko Bokari Traoré ko labɛnw bɛ sen na nka ka kɔn nin don in ɲɛ Bokari ko fiɲɛ kɔni tafan yera ka ban URD ka candidat a mana tigɛ da o da la o de ye maître Demba Traoré Fatriba ko tigɛdiɲɔgɔnma parti k'u k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na fɛn dɔw kɛra o kuma k'u ka ji da o sɛnɛ kan a ko min ye Adema PJ Bokari Traoré bɛɛ y'a ta k'a lajɛ min ye u ka bureau ye min n'o ɲɛmɔgɔya ta an bɛ ka kalifa professeur Cɛmɔgɔ Sangare la a jirala k'a fɔ walasa u ka se ka nin kɔrɔfiyɛ u ka tɔn taabolow la u ka section minnu bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen ka se ka kuraya o k'o tɛ taa min ye bureau exécutif national min kɔni n'o o fana jaso bɛ maa minnu kɛlen bɛ k'o senkɔrɔma don dɔ kosɛbɛ o ye bureau national la jeunesse ye ani bureau national des femmes ye olu ka congrès o de bɛna bɔ ni ka kɛ fɔlɔ ka bɛn octobre kalo tile 10 ma san 2021 wa min ye parti yɛrɛ ka bureau exécutif national ye u ka congrès ba o kɔni o bɛna sigi sen kan ka bɛn octobre kalo tile 16 ma fo ka se a 17 ma san 2021 wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ a ko min ye professeur Cɛmɔgɔ Sangare ko yalima e ko k'o tɛna gɛlɛya a bolo wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ n'ale ma sɔn ka juru kun bila bɛɛ a ka dankan minnu bɛ yen n'o ye vice président ye olu caman kɔni kɛn bɛ ka u ɲɛ gɛnɛ bɔ sigiyɔrɔ in nɔfɛ walasa o bɛ se ka kɛ Adema ka ɲɛmaa ye cogo min na wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ kokura a bɛna maa minnu
minnu sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ i tulo ma jɔ dɛ olu de filɛ nin ye min ye Abdul Kader Konate ye nin bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Ampe ale ye section de Koro Adema PSC to a la ale y'o ɲɛmaa ye ka taa se Mustafa Diko ma ale ye Adema ka section min n'o filɛ Douanzan a y'o ɲɛmaa fana ye fo ka taa se Marimanca Jara fo ka se a 17 ma san 2021 wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ a ko min ye professeur Cɛmɔgɔ Sangare ko yalima e ko k'o tɛna gɛlɛya a bolo wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ n'ale ma sɔn ka juru kun bila bɛɛ a ka dangan minnu bɛ n'o ye vice président ye olu caman kɔni kɛ mɛ ka u ɲɛ gɛnɛ bɔ sigiyɔrɔ in nɔfɛ waasa o bɛ se ka kɛ Adema ka ɲɛmaa ye cogo min na wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ kokura a bɛna maa minnu sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ i tulo ma jɔ dɛ olu de filɛ nin ye min ye Abdul Kader Konate ye nin bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Ampe ale ye section de Koro Adema PSC to a la ale y'o ɲɛmaa ye ka taa se Mustafa Diko ma ale ye Adema ka section min n'o filɛ Douanzan a y'o ɲɛmaa fana ye fo ka taa se Marimanca Jara o dɔ bɛ tali kɛ Adama Nubunɔ Jara la min ye section fasiri kɛ b'a ka fɔ la n'o ye Seydou Dambele ye ko la section rebelle de l'Adema PSJ de Sikaso o ɲɛmaa o de ye Adama Nubunɔ Jara ye awɔ o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye Yaya Sangare ye l'enfant terrible de Filamana o fana o bɛ wuli ka jɔ la section de Yanfoyila ale fana b'a la ka fɛɛrɛw ni dabaliw fara ɲɔgɔn kan waasa min ye tɔn ɲɛmaa ye a bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ cogo min na o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye fasiri kɛba ye halisa n'o ye Seydou Dambele ye a y'a jira k'a fɔ ni Adema PSJ yɛrɛ ka tariku ta ni k'a lajɛ k'a maana k'a taa ni ka segin kabi hakilinajigi san 1992 ka na se san 2002 ma i b'a ye k'a fɔ tɔn in kɔni a yeleyelela jamana seleke naani kɔnɔna na ha ka ca jamana yɛrɛ kɔkan na ko wa ko n'i ye kɔrɔfɔw lajɛ ko ye ni ka tɔn ni ka kolo giriya ni k'a dili don jamana yɔrɔ caman na ko wa ko n'i ye kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen lajɛ kokura min ye section 46 ye Adema o kɔni o de bɛ a bolo bi bi in na ko wa ko section minnu bɛ yen ni gɛlɛya b'o olu kɔnɔna na olu kɔni o kɛn bɛ ka olu kɔni ka papier o ma se ka siège ba ni ka o lasɔrɔ Bamakɔ o dɔ bɛ tali kɛ section de Kulukoro kan Kita Sisi fo ka taa se Bamakɔ yɛrɛ ma ko bawo sama-samali ani kɛlɛmisɛnnin minnu n'olu bɛ tɔn kɔnɔna na ni yɔrɔ kɔfɔlɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛ kɔni bɛn tɛ ko la waasa o ka se k'o tɛgɛ kɔni si maa dɔ la ko wa ko n'i y'o fana bɔ yen min ye denmisɛnninkaw ka jɛkulu fana ye o min n'o fana ninkura kan ka fiyɛ o bureaucratigi fana baaraw kan ka kɛ k'olu ka section 32 51 to a la u kɔni u y'a jira k'a fɔ ko yɛlɛmali nata ni ka ɲɛsin o ma ko wa ko u ka tɔn yɛrɛ jɔsɛrɛ sɛbɛnw fana b'a jira maa minnu bɛ waasa e tɔgɔ ka se ka fɔ e ka se ka i kanbɔ jɔyɔrɔ ninnu nɔfɛ fo i si o ka se san 35 ma wa n'a tɛmɛn'o kan fana min ye jɔyɔrɔ ye e tɛ o sɔrɔ o bɛna kɛ sababu ye maa caman bɛ olu sen ka se ka bɔ a la wa n'i ye a ta k'a lajɛ kokura min ye Yusufu Aya ye o min bɛ section de Koro to a la denmisɛnninkaw u yɔrɔ fo ka taa se Ben Mawulud ma section de Gawo nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ k'u n'u kanbɔ min ye denmisɛnninkaw ka jɛkulu o renouvellement senfɛ fo ka taa se min ye Kulukoro Sikaso Segu Mopti Tombouctou denmisɛnninkaw ka jɛkulu to a la nin bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ k'olu na maa dɔ ɲini k'o bila ka na o bɛ bɛn maa min kan min bɛna se ka u jɔyɔrɔ fa bureau renouvellement senfɛ nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'alerte kɔnɔna na Seydou Dambele a ka fasiri bɔjɛbate ko kuma min bɛ taa dugutigi bulon na o t'a bɔ dugutigiden k'i kunda kogo la ne ko bala cogo bi nouvelle horizon fasiriba n'o ye Demba Konte Mɔmɔdi Tarawele a ko dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ da a ko n'i y'a lajɛ jamana masakɛ kɔrɔ ka pankuru sanni ko Mɔmɔdi Tarawele hali bi an ka to sira tɔ guwan a ko nin ko in a na danana fasiriba ko a ko ko ni ɲɔgɔnna fila bɛ kɛ Mali kɔnɔ bilen a bɛ kɛ n'a kɛla o bɛ taa kaso la sabu min ye kunu diya ayiwa Mɔmɔdi Tarawele fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ ni affaire in kɔni u bɛ yen ale fɛnɛ kɔfɛ ala k'a fɔ ninnu minɛlen gundo tɔ bɛna bange ɲininkali bɛ ka taa k'u sɛgɛrɛ dɔɔni Mɔmɔdi Tarawele ɲininkali caman taara ka Madame Buhari Fili Sisoko sɛgɛrɛ dɔɔni Fili ko Mɔmɔdi Tarawele k'ale kɔni nana bila nin ko in na k'a t'a kalama bi a t'a kalama sini o kuma k'a b'i kale dɔrɔmɛ kelen k'a t'a kɔnɔ dɛ gaba waati musokɔrɔba a b'a la ka nin kuma fɔ a ko a b'i kale a n'a ka diinɛ cɛ a b'i kale ani masa jalakibali cɛ nin pankuru wari dɔrɔmɛ kelen a t'ale kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'ale y'a tɛgɛnɔ bila u ka sɛbɛnw na a t'u jɔ fɔ sa Mɔmɔdi Tarawele o kuma min ye cuwafɔ ye o de daminɛla sabu ni nkalondari la i bɛ se k'i yɛrɛ ko k'i jɛ cogo min na i b'o fɔ Fili ko dadimi t'ale la dɛ a ko in kɛra ale sigilen bɛ munumunu ka na d'ale ma ale ye nafolo bɔbaa ye Mɔmɔdi Tarawele fasiriba ko a ko Fili a ye cɛdenw de tɔgɔ fɔ min ye an ka officier jalabatigiw ye a ko maa minnu ye surfacturation kɛ Mɔmɔdi Tarawele
maa minnu ye sɛbɛnfuraw labɛn maa minnu ye nafolo bɔ ɲɛjugu ni ɲɛɲuman a ko ale kɔni dan ni yamara dira ale ma ale bɛ nafolo di nafolo in bɛ taa don min na ale t'o kalama Boubacar Traoré ale ka baara kɔni ni min fɔra ale b'o kɛ o tuma minnu ye nafolo minɛ o tuma k'u ka tigɛ nɔ bila sɛbɛn filɛ ni min bɛ bɔ a la Boubacar Traoré k'u ye nafolo minɛ ni min ye olu de don o tuma ko nafolo in dɔrɔmɛ 1 t'ale kɔnɔ musokɔrɔba tɛ sɔn a tɔgɔ ka nɔgɔ dɛ a ka kuma Fasiriba ko Boubacar Traoré o tuma k'a ye maa caman wele k'a f'u ye ko a ye baara minnu kɛ o tuma ko ɲininkali waati sera dɛ ko ni min bɛ se ko la i ka wuli joona joona i ka t'i yɛrɛ di pôle économique maaw ma ko n'o kɛra Boubacar ko bɛ kɛ sababu ye ni k'a ko in dala sumaya ko n'o tɛ ko ni pôle économique maaw wulili nɔfɛ Boubacar Traoré ko ka wuli nɔfɛ ka taa nɛgɛ k'i bolo la o tuma ko min kɔni i ye min kɛ k'i bɛ o tuma ko maa dɔw kɔni wulila ni ka taa n'u yɛrɛ ye pôle économique na Boubacar Traoré k'ulu fana bɛ ka ɲininka nin waatiw la a ko sɔrɔdasi jalabatigi caman bɛ yen Boubacar nin bɛɛ lajɛlen labɛnnen bɛ fili ye maa minnu wele Boubacar Traoré Fasiriba ko a ko dɔwɛrɛ kɔni tɛ n'i welela n'a fɔra ka jɔ i la i ye wari mun dun i b'o de lasegin a nɔ la i ni musokɔnɔtigi la i b'o fana boloda a ko maa si tɛ sariya sanfɛ k'a dagosi ka bon fo k'a dama tɛmɛ i hakili tɛ maa o maa la olu kun kɛn bɛ ka ni nafolo ŋana don mobili belebele ninnu kɔnɔ ka to ka don jinɔgɔ la k'u siranw fan da n'u kan yan u jɛlen tɛ o la ni misi tulaba ja tigɛlen tɛ dagasunɔgɔ dɔrɔn t'a dɔn pôle économique yɛrɛ bɛ fa an bɛ tɔgɔman sen na yan fo Falajɛ a ko ni affaire in kɔni a bɛ ka taa dɔɔni a ko nɔnsi bɛ taa dɔɔni e ko k'an ka na n ta sara i ka suma dɔ y'i kanto ne ma ko ko Ala ka suma nin o de ye nin achat d'équipement militaire ko in o de don ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Mali Tribune o don Mali Tribune ko an ka dunkojuguya ko an ka taa sigida 4 nan sigida 4 nan min ye maire kɔrɔ ye Isa Gindo a n'a ka conseiller maa damadɔ tɛgɛ da olu kɔnɔ u welela ka taa ni ménager olu ka mara kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye sigida 3 kiiribulon ye n'o ye tribunal de grande instance de la commune 3 ye o bolofara min n'o ɲɛsin bɛ dunkojuguya kɛlɛli ma anw ka jamana kɔnɔ n'o ye charge de pôle économique et financier o kɔni o ye ni maa saba wele n'o ye Isa Gindo a n'a ka conseiller ka se ka taa o bɛɛ b'a dɔn wa dugukolo ŋanamu maire o tɔgɔ o nɔgɔ bɛ dugukolo ko la bɛɛ lajɛlen b'o kalama kabi lawale wa n'i ye kɔrɔfɔ ta ni k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Assane Sidibé ye dɛ o min n'o bɛ CNT kɔnɔna na bibi na wa n'a ye a kun y'i kanbɔ maire-ya yɛrɛ fana nɔfɛ sigida 3nan na walima député-ya nɔfɛ i b'a ye k'a fɔ o kɔni de kɛla sababu ye ni ka gɛrɛgɛrɛ ni k'a yɛlɛ ninnu na bawo a waati ni kama ninnu ka maire-ya waati ale kun ye 3e adjoint au maire de ye ale kun ye maire ka dangan 3nan ye min kɔni n'o kun ɲɛsin bɛ dugukolo ko ma wa a y'a jira kabi a donni kama k'a fɔ ko min ye ninnu ka taabolo ye k'a taabolo ma ale ja kosɛbɛ koyi ko bawo kabi san 2016 ka se 2020 ma min ye Assane Sidibé ye a ye ninnu ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan dugukolo minnu n'olu ŋanamulen don sigida 4nan kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ wa o sɛbɛnw faralen kɔ ɲɔgɔn kan a y'o di sɛgɛsɛgɛli jɛkulu min fana ma o de bɛ wele ko cellule d'appui aux structures de contrôle de l'administration n'an k'a ma ko CASCA o CASCA fana de ye sɛbɛn ninnu fara ɲɔgɔn kan san 2017 k'a di pôle économique et financier ma pôle économique et financier juge anticorruption ale fana kɔni ye tosira tɔ ni k'a gwa a y'a jira k'a fɔ min ye nin dugukolo ŋanamu ye nafolo min n'a dunna o to a la jamana to a la ni maa ninnu fɛ n'o ye Isa Gindo n'a nɔfɛmaw ye ko u bɛɛ lajɛlen na ta u ngɔnɔ ma u na nafolo ninnu k'a lasegin wagante kɔnɔna na ko bawo ko in yɛrɛ k'a kɛlɛ cogo di dɛ ko n'i ye kɔrɔfɔ lajɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ min ye kanpara maaw ka dozo min bɛ yen n'o y'u ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dɔ ye o kɔni min ye maire ka na donni kama olu de ye nin yɔrɔ in ni k'a jira k'a fɔ k'u na a san e yɛrɛ tun tɛ mairie bolo o taara wari de juru ta opérateur économique fɛ o tɛ o yɔrɔ in ye dɛ titre foncier de don o titre foncier n'i y'a ta k'a lajɛ ko TF numéro 4966 min n'o bɛ kanpara maaw ka bolo kɔnɔna na o y'o de ka o ta ni ka o morcelelen kɔ i b'a ye k'a fɔ min ye a yɛrɛ nɔfɛmaa dɔw ye jagɛlɛn don minnu n'u farala a kan Assane Sidibé ye fɛn min na muɲu tɛ o ɲɛ o kɔni taara u kɔrɔtigɛ pôle économique financier la waasa min ye u ka baara kɛlen a ka se ka sɛgɛsɛgɛ u nɔfɛ min ye nin kɔrɔfɔ ye a y'a jira k'a fɔ min ye Assane Sidibé ye ko ni fasoden bɛɛ lajɛlen ye ni farida dunkojuguya bɛ jamana ka foroba cakɛda bolo minnu kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen an ka foroba wagande ye dɛ k'a kɔnɔna k'a tɛ langoloya ko bawo maa minnu filɛ nin n'o ye ŋanamunnamu kɛbaaw ye u mana ta u ngɔnɔ ma kaso dama tɛ dɛ nafolo min n'a suyana u fɛ u ka se ka nafolo ɲini k'a lasegin a nɔ na a bɛ se kɛ sababu ye jamana bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna na nafolo in ka se ka o jamana ni ka a bɔ o gɛlɛyaw la min kɔni bɛna se ka kɛ sababu ye yiriwali ani ɲɛta bada u bɛ se ka sɔrɔ faso
Mali b'a fɛ cogo min na nin ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna na a digo a ka wuli ka jɔ Bakari Traoré ne bɛ n tigɛ don joona an ka jamana masakɛ kɔrɔ n'o ye Alifa Umaru Konare dugukolo Konare denkɛ a ye Mali mara san 10 parce que b'a ko min ye jɔkun jan tɛmɛnen Alifa Umaru Konare Bakari Traoré ka jɔlen ta farisogo la a taara joona ni ka taa n'a ye Maroc jamana la kɛnɛyaso belebeleba dɔ bɛ yen Bakari Traoré o kuma k'a donna yɔrɔ min na o kuma olu sina k'u mako don a la a ko Alifa Umaru Konare bɛ taa don min na Bakari ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a degunnen kun don parce que b'a ko a ko Alifa a kelen ko jamanakuntigi a bɛ se fɛn minnu na a y'o bolo da lakɔli karamɔgɔ de don a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ a ko Alifa Umaru Konare tilalen a ka président la a y'i mankun a ko a furumuso fana k'i Mali kɔni ye a to ale dɔnna Mali ye ko bɛɛ lajɛlen ka ale ye nka o n'aw ta ale b'i mankun mun na b'i mankun Mali ko la Maliyɛn ma se k'o dɔn wa Mali ko ma nɔgɔ dɛ parce que b'a ko n'i da makun o bɛ ko si parce que b'a ko Bakari Traoré n'o ye BD a ko Alifa mɛ baliya a joli de taa farisogo la k'a bɛ bila o de minɛn kɔnɔ wa a ko n'i y'a lajɛ Alifa yɛrɛ ka ye kɛnɛ kumabaw ka jamana in kɔnɔ o ma sɔrɔ dɔw wɛrɛ fɛ président kɔrɔ maa min yɛrɛ ye kalafili labɛn n'ale kɛra jamanakuntigi ye ni ka tila ka sira k'a d'o ma n'o ye Amadou Toumani Touré o fatulen o ka jɛnɛja kɛnɛ kan n'o ye ex base aérienne ye Bakari Traoré ko Alifa tun bɛ yen parce que b'a ko Alifa kɔni k'a yera ATT ka jɛnɛja kɛnɛ kan Bakari Traoré o kuma ko malidenw kɔni ye Alifa sigilen a k'u ko tabarikala sa Ala ka nin kɛ Alifa ka yeli daminɛlen nka a bɔra o fana na o kuma ko Alifa ma ye kɛnɛba kan bilen parce que b'a ko Bakari Traoré o Alifa o kuma k'a man kɛnɛ o kuma min ye Alifa ye o kuma ko min ye a kɛrɛfɛ maa dɔ bɛ yen o ko siga kɔni tɛ min na bana min kɔni bɛ Alifa la bana kelen ma fɔ maa ye nka ko kunun ni bi tɛ kelen ko bi ka fisa ko malidenw k'an ka hakili sigi o kuma k'a kun degunnen don nka ko docteur kɛn bɛ k'u wasa don a la kosɛbɛ o kuma ko bi ko fiɲɛ bɔ da belebele kɛmɛ Alifa ye Maroc jamana la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le prétoire kɔnɔ BD ale ka sɛbɛnni don Jabate BD prétoire ani prétoire Mahamu bɛɛ lajɛlen fo ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Mali tribune n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Hamadi So ale de ci la ni ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la cidenya ka t'o kɛ ɲɔnɔ kɔnɔna na a ka se ka taa sɛgɛsɛgɛli ni ka se ka o baara ani k'o bolo da n'i y'a ta k'a lajɛ ɲɔnɔ ni Bamakɔ kilomètre 347 Segu mara a b'o de kɔnɔna na ko nka ko bibi in na n'i y'a lajɛ min ye yɔrɔ in ye maa caman de tun b'i kunda yen kan ni min ma taa sanni kɛ o bɛ taa feere kɛ bawo min ye yɔrɔ kofɔlen ye a kɔni a lakodɔn bɛ sanni feere o siratigɛ kɔnɔna na ko nka ko bi ko bɛɛ lajɛlen de b'a la ka ɲugu yɔrɔ in taali la wa bɛɛ lajɛlen jatigɛlen don k'a sabu kɛ Bamajilakaw ka waleya cɛjugu ye n'i ye kɔrɔfɔ lajɛ ko dɔgɔkun tɛmɛlen ko bawo laadala ko la n'i y'a lajɛ min ye kari o kari ɲɔnɔ sugu o kɔni o bɛ don sugu a bɛ sigi sen kan maanifinw u bɛ munumunu salo kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ a to nin na ou bien ne b'a sanni na minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ fan wɛrɛw fɛ ni ka taa jamana fan wɛrɛw fɛ ka taa sanni kɛ olu bɛ t'u ka sanniw na minnu fana bɛ yen n'olu kɔni bɛ taa feerew fana na olu fana b'o o fari ni ka o da ko nka k'a tɛ waati jan bɔ dɛ ko min ye kabi san 2020 labanw na min ye o kɔrɔfɔ in kɔni kɛ bɛ gɛlɛya belebele ye sugu in sigili a kɛra gɛlɛya ye bawo tuma ni tuma min ye Bamajilakaw ye o bɛna don ni ka babali ta ni ka ɲɛsin sugu jɔbaw ma waasa min ye sugu ye a bɛ se ka lankolon cogo min na wa min ye Bamaji ninnu ni donsolakaw ye sanga n'a ka waati olu de bɛ karaw kɛ ɲɔgɔn na fo ka taa mugutigiw kɔni bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ waati dɔw la maaninfinw kɔni ni kɔni bɛ to mugusisi la n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ a kɔni kɛla sabu ye min bɛ n'olu kɔni ni dagarantilenw kɔni ye o sɛbɛntiya ni fasiri kɛbaa ye u y'a fɔ ko min ye a yen sigibaw ye min ye maa minnu bɛ n'o autorité locale ye minnu kɔni bɛ n'olu bɛ ɲɔgɔn kun kan ko kibaruya fɔ an bɛ donni ko bi o kɔni u ye hakilinaw ta ni k'o sigi sen kan k'a jira k'a fɔ ɲɔgɔn sugu o min bɛ jɔ kari o kari o ka bɔ a ma ko bawo min ye sugu jɔtɔla ye n'i natɔla n'i ma bɔnɛ i ni na i taatɔla i bɛ bɔnɛ i ni na walima an balaka minnu bɛ yen a kuma fɔ man di minnu bɛ na i b'a dɔn wari tɛ an balaka ninnu caman bolo n'u y'olu kɔni lajɔ ni Bamajilaka ninnu u ma fɛn sɔrɔ u la u ma wari sɔrɔ min bɛ kɛ u sagona wari ye u bɛ binkani wale de ta ni ka ɲɛsin u ma o kɔni maa caman kɔni ni kamanagan ani dusutiɲɛ u kɔni sigilen don bawo n'i ye binkani yɛrɛ fana lajɛ a kɔrɔfɔ a lankale man di bawo a mana kɛ ta ka maa min sɛgɛrɛ o b'i da makun a kan mɔgɔ t'i bolo i b'a fɔ maa min ye hali n'i y'a fɔ i danayamaa ye a tɛna se ka taa ko bɔ a la wajibi e n'i da makun a kan ten o kɔni an ka société n'o y'an ka jamana yɛrɛ sigicogo ye
o bɛ o maana wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye nin bamanansilakaw ka wulikajɔ ye ɲɔgɔn bolo kɔnɔna na a kɛla sabu ye hali maa minnu bɛ n'olu bɛ ci kɛ ɲɔgɔn kɔnɔna na olu ka ci kɛ o bɛɛ lajɛlen o don la ngalama na ko sanko n'i y'o ta k'o lajɛ ci minnu n'olu kun kɛla o kɔni a sumanw bɛ tigɛ waati min na ni bamanansilakaw nana ni kana bananbiri maaw n'u ka sumanforow ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni kɛla sabu ye sumanw olu ma se ka tigɛ tuguni wa min kɛla sabu ye fana ka dadigi kɛ anw ka jamana yɛrɛ sɔrɔ dabolo la kɛrɛnkɛrɛnyala min ye ɲɔnɔ yɛrɛ sɔrɔ ko ye o bɛɛ lajɛlen gɛlɛyara ko bawo n'i ye ɲɔnɔ ta k'a lajɛ cikɛ ka taa se mɔni ani baganmara o kɔni o de kɛn bɛ maanifin sinsin bere ye yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna na ko wa ko commune rurale de Dɔgɔfiri fana ko n'i y'o fana lajɛ bamanansilakaw o fɔlɔla ka yen yɔrɔ ninnu daminɛ fɔlɔ min kɔni ka tila ka a ko mɔnɔbɔ ka ɲɛsin ɲɔnɔ yɛrɛ n'a dugukɔnɔna bɛɛ lajɛlen ma ko wa ko min ye jamana ɲɛmaaw ye n'o ma wuli ka jɔ kɛ min ye ɲɔnɔ ye kɔni ko fiɲɛ b'a la ka tigɛ a la dɔɔnin bamanansilakaw ka wuli ka jɔ jugu o sababu la nin ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna na maa min ye a kɔrɔfɔ laɲini k'u fara ɲɔgɔn kan o de Amadi So ye ale de kun ci la ni danayama ye a tɛna se ka taa ko bɔ a la wajibi e n'i da makun a kan ten o kɔni an ka société n'o y'an ka jamana yɛrɛ sigicogo ye o bɛ o maana wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye nin bamanansilakaw ka wulikajɔ ye ɲɔgɔn bolo kɔnɔna na a kɛla sabu ye hali maa minnu bɛ n'olu bɛ ci kɛ ɲɔgɔn kɔnɔna na olu ka ci kɛ o bɛɛ lajɛlen o don la ngalama na ko sanko n'i y'o ta k'o lajɛ ci minnu n'olu kun kɛla o kɔni a sumanw bɛ tigɛ waati min na ni bamanansilakaw nana ni kana bananbiri maaw n'u ka sumanforow ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni kɛla sabu ye sumanw olu ma se ka tigɛ tuguni wa min kɛla sabu ye fana ka dadigi kɛ anw ka jamana yɛrɛ sɔrɔ dabolo la kɛrɛnkɛrɛnyala min ye ɲɔnɔ yɛrɛ sɔrɔ ko ye o bɛɛ lajɛlen gɛlɛyara ko bawo n'i ye ɲɔnɔ ta k'a lajɛ cikɛ ka taa se mɔni ani baganmara o kɔni o de kɛn bɛ maanifin sinsin bere ye yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna na ko wa ko commune rurale de Dɔgɔfiri fana ko n'i y'o fana lajɛ bamanansilakaw o fɔlɔla ka yen yɔrɔ ninnu daminɛ fɔlɔ min kɔni ka tila ka a ko mɔnɔbɔ ka ɲɛsin ɲɔnɔ yɛrɛ n'a dugukɔnɔna bɛɛ lajɛlen ma ko wa ko min ye jamana ɲɛmaaw ye n'o ma wuli ka jɔ kɛ min ye ɲɔnɔ ye kɔni ko fiɲɛ b'a la ka tigɛ a la dɔɔnin bamanansilakaw ka wuli ka jɔ jugu o sababu la nin ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna na maa min ye a kɔrɔfɔ laɲini k'u fara ɲɔgɔn kan o de Amadi So ye ale de kun ci la ni ka a fɔrɔnko kelen bɔ jabate ne ko bala cogo bɛ di o Tarawele joona de bɛ tigɛ don Nouvel Horizon fasiriba n'o ye Alpha Gallo ko Boubacar Tarawele min ye deuxième édition trophée de la paix Boubacar Tarawele ko a ko ye a bɛna boloda sabu tun ŋaniyalen bɛ waati min na wari min ye wulikajɔw tɛmɛnen kɔfɛ o kuma min kɔni ye kalo kura tile 9 ye wari ko ni Ala ni kira sɔnna ma k'a bɛ boloda association Mali Debout en Marche olu ka hakilina don min ye Mohamed Toko Boubacar min ye fasoden ɲumanya baara ye maa minnu ye wulikajɔkɛlaw ye ɲuman kɛ sira kɔnɔna la o mana kɛ baara o baara la Boubacar Tarawele ni k'olu bolo ma suma nin k'u fari foni Boubacar Tarawele nin ka jɔnjɔn ta ka d'u ma jan ko hali bi u bɛ se ka dɔ fara u cɛsirijala kan Mali ka bɛn basigi o sabatili la fasiriba ko a ko nin kɛnɛ in yɛrɛ bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen bɛna ta ka di minisiriso ma min sigilen bɛ bɛn kelenya ale ni jamana kanu Boubacar Tarawele min ye colonel major Ismaël Wake o tɛmɛnen kɔfɛ wari n'i y'a lajɛ jamana min ye ɲɛmaa caman de bɛ yen minnu bɛ ni jɔnjɔn bɛna ta ka d'u ma Boubacar Tarawele o kuma k'a yira k'a fɔ bɛ baara mun na jamanadenw ye o kuma ko jamanadenw kɛn bɛ k'a dɔn u ye parce que b'a ko o dɔ ye jumɛn ye min kɔni ye ministère des sports ye wari de la jeunesse ye i b'a ye k'a fɔ min ye ministère de développement rural ya Modibo Kone ale ka ministériso Boubacar Tarawele a fana bɛna ye jɔnjɔn di la fana ma tɛmɛ ka bɔ yen ministre chargé de construction civique ale ni construction citoyenne Moussa Ag Atayera fana ma tɛmɛ ka bɔ yen ministère délégué auprès du ministère de la santé n'o ye Umaru Jara ye Boubacar Tarawele a fana bɛna ye kɛnɛ kɔnɔna la parce que b'a ko promotion de la femme madame Wadije Efune Kulubali o kuma fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye Ibrahima Aïdara bɛɛ ko ma ko Iba n'o ye Ismaël Madani Chérifou Aïdara ale denkɛ ye au conseil islamique du Mali o président ba a ko CNT o maaw olu fana bɛna ye jɔnjɔn di la min ye Boubacar Namakoro Diallo bɛɛ ko ma ko Bako Dala Makalu Sulemani Dambele Youssouf Touré n'o ye Jabali Transit ye Abdoulaye Sidiki ka taa bila Abdoulaye Cissé wari min ye société forestière
min ye société forestière Amadou Diadje Sako Tarawele n'ale PDG o kuma ale fana bɛna ye kɛnɛ kɔnɔna la wari i b'a ye k'a fɔ maa caman olu de tɔgɔ santalamalen bɛ parce que b'a ko a ko Mohamed Togo ale ni a jɛɲɔgɔnw ye nin wulikajɔ min kɛ Bakari ko dɔwɛrɛ tɛ tɔgɔ ɲini tɛ wulikajɔ ni bɛn ni kelenya sabatili ye a ko Mali bɛ kundama min na an bɛ don min na ko bi ko malidenw yɛrɛ mago bɛ bɛn ni kelenya la a ko min ye Jamil Bita n'ale au conseil économique et social ale président kɔrɔ ye Bakari Tarawele ale fana tɔgɔ bɛ jɔnjɔn la ka taa bila Boubacar Tanja n'o ye groupe Tanja ale ɲɛmaaba ye parce que b'a ko tɔgɔ minnu fɔra wari ale tɔgɔ minnu ma fɔ ko maa caman de bɛ jɔnjɔn min na ta ka di maa minnu ma wari nin bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ misali an ka jamana in kɔnɔ min b'a to hali bi malidenw ka bolo di ɲɔgɔnmaya baara bɛ se ka santalama Mali ka kelenya ni Mali ka bɛn o bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamanaba in kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Alpha Gallo ale ka sɛbɛnni don Bɔjɔbate Nouvelle Horizon mɔgɔw ka fara Alpha Gallo kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ne in tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant a kuma bɛ fɛn min kan n'o y'u ka fasiri jɛkulu ye o de ye coronavirus o boloci ko a kan ka kɛ cogoya jumɛnw na maanifin jumɛn kan ka taa bolocili in kɛnɛ kan maana ta mɛ ni ka o sɛgɛrɛ n'i ye kɔrɔfɔ lajɛ ko munna maanifin b'o o boloci wa nafa jumɛn bɛ a la min ye jɛnsiri naani tɔnba ye n'o ye OMS ye o ni anw ka minisiriso minnu ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma adamadenya bɛ se ka don bala cogo min na n'o ye développement ministère de la santé développement social ye i b'a ye k'a fɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye coronavirus boloci ye i bolo ka se ka ci waasa bana in a bɛ se ka kunbɛn cogo min na wa min ye nafa caman ye o bɛ a ko la bawo ne bolo cila n'i kisi la i nɔfɛ maaw ani bɛ jamakulu minnu jɛma o bɛɛ lajɛlen o bolo bɛɛ lajɛlen na kisi bana in sɔrɔli ma ko wa ko min ye wulikajɔ fana caman ye o bɛ taa ni ka bolocibaatɔ ni ka o sɛgɛrɛ waasa maa caman bɛ yen olu farikolo o tɛ se ka fura dɔw bɛ o tɛ se ka a sɔrɔ walima ni fura kɛla u fari la i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya misɛnninw ni kɔlɔlɔ misɛnninw bɛ kɛ a la wa n'i ye o bɛɛ lajɛlen lajɛ nin bɛɛ lajɛlen de fɛɛrɛ tigɛ bɛ minisiriso in ni a dɛmɛbaaw fɛ n'o ye faso maliba dɛmɛbaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya OMS ka se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ni ka o don bɛrɛ la wa n'i y'a lajɛ fana maa dumanw bɛ n'olu bolo bɛ ci u b'a daminɛ si hakɛ minnu na o de ye san 18 fo ka taa o sanfɛlaw la wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ fana k'a fɔ ko bana bɛ n na n tɛ sɔn ka taa n bolo ci waasa n bɛ se ka kisi coronavirus bana ma cogo min na o bana dɔw bɛ tali kɛ hypertension na diabète ka taa se sisa ma n'o ye asthme ye min ye fugofugodimiw ye ani biyɛndimi ani rɛndimu nin bɛɛ lajɛlen fo ka taa se VIH ma ko mana k'i la ko i kana sigi sogo yi i ka wuli ka t'i bolo ci a bɛ kɛ sabu ye ka e kisi bana kura ye ma n'o ye coronavirus ye bana tɔ ninnu wa a bɛ kɛ sabu ye fana ni ka se ka olu fana ni ka dɔ bɔ o kɔlɔlɔ ni o gɛlɛya la i farikolo o golo e kɔrɔla la wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ ko kura min ye fasiri kɛba fasiri jɛkulu ye halisa o ye a jira k'a fɔ vaccin ye n'o ye coronavirus bana ye maa minnu bɛ yen ni a kɔni a dagan tɛ u ye u ka t'u bolo ci ka ɲɛsin coronavirus bana kunbɛli ma ko dɔ bɛ tali kɛ an balaka minnu bɛ yen n'olu lasiritɔ don minnu walima minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ma sɔrɔ n'u b'a la ka sin di denw ma n'o ye faama lɛtantiw ye olu sen tɛ a la ani maa minnu fana bɛ yen n'a sɔrɔla furaw olu fari tɛ fura bɛɛ lajɛlen ku n'a bɛ wele ko personne ayant des antécédents de réaction allergique minnu kɔni bɛ kɛ sabu bolo ci waasa n bɛ se ka kisi coronavirus bana ma cogo min na o bana dɔw bɛ tali kɛ hypertension na diabète ka taa se sisa ma n'o ye asthme ye min ye fugofugodimiw ye ani biyɛndimi ani rɛndimu nin bɛɛ lajɛlen fo ka taa se VIH ma ko mana k'i la ko i kana sigi sogo yi i ka wuli ka t'i bolo ci a bɛ kɛ sabu ye ka e kisi bana kura ye ma n'o ye coronavirus ye bana tɔ ninnu wa a bɛ kɛ sabu ye fana ni ka se ka olu fana ni ka dɔ bɔ o kɔlɔlɔ ni o gɛlɛya la i farikolo o golo e kɔrɔla la wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ ko kura min ye fasiri kɛba fasiri jɛkulu ye halisa o ye a jira k'a fɔ vaccin ye n'o ye coronavirus bana ye maa minnu bɛ yen ni a kɔni a dagan tɛ u ye u ka t'u bolo ci ka ɲɛsin coronavirus bana kunbɛli ma ko dɔ bɛ tali kɛ an balaka minnu bɛ yen n'olu lasiritɔ don minnu walima minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ma sɔrɔ n'u b'a la ka sin di denw ma n'o ye faama lɛtantiw ye olu sen tɛ a la ani maa minnu fana bɛ yen n'a sɔrɔla furaw olu fari tɛ fura bɛɛ lajɛlen ku n'a bɛ wele ko personne ayant des antécédents de réaction allergique minnu kɔni bɛ kɛ sabu AstraZeneca a dosi fɔlɔ minnu nana ko bɛ t'i jɔ dosi 300 ani 95 la o kɔni o jɛnjɛnna malidenw ni ɲɔgɔn cɛ maa caman bolo cila a la wa min ye OMS ale ka yamaruya dilen kɔfɛ fɛwari kalo tile 25 san 2021 ko wa ko min ye o AstraZeneca fana ye o bɛ kɛ kɛko fila fɔlɔ n'o kɛla
i bɛ kalo kelen kɛ fo ka se kalo 2 ma waasa filanan o bɛ se ka boloda cogo min na wa Mali kelen kɔ ka o baara ninnu bɛɛ lajɛlen boloda i b'a ye k'a fɔ min ye AstraZeneca ye a dose filanan min nana o ye o dose bɛ t'i jɔ 75 ba 75 maa minnu bɛ yen ni a kɔni a dagan tɛ u ye u ka t'u bolo ci ka ɲɛsin coronavirus bana kunbɛli ma ko dɔ bɛ tali kɛ an balaka minnu bɛ yen n'olu lasiritɔ don minnu walima minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ma sɔrɔ n'u b'a la ka sin di denw ma n'o ye faama allaitantiw ye olu zɛn tɛ a la ani maa minnu fana bɛ yen n'a sɔrɔla furaw olu fari tɛ fura bɛɛ lajɛlen ku n'a bɛ wele ko personne ayant des antécédents de réaction allergique minnu kɔni bɛ kɛ sabu AstraZeneca a dose fɔlɔ minnu nana ko bɛ t'i jɔ dose ba 300 ani 95 ani 5 la o kɔni o jɛnjɛna malidenw ni ɲɔgɔn cɛ maa caman bolo cila la wa min ye OMS ale ka yamaruya dilen kɔfɛ février kalo tile 25 san 2021 ko wa ko min ye o AstraZeneca fana ye o bɛ kɛ kɛko 2 fɔlɔ n'o kɛla i bɛ kalo kelen kɛ fo ka se kalo 2 ma waasa filanan o bɛ se ka boloda cogo min na wa Mali kelen kɔ ka o baara ninnu bɛɛ lajɛlen boloda i b'a ye k'a fɔ min ye AstraZeneca ye a dose filanan min nana o ye o dose bɛ t'i jɔ 75 ba 70 ani fo ka se dɔgɔkun 4 ma o fana min kɔni bɛ se ka sabu ye n'i y'o vaccin fana matarafa a bɛ i kisi fo ka taa se lot de vaccin min fana bɛ yen n'o bɛ ko Pfizer o fana yamaruya dila OMS fɛ an ka jamana kɔnɔna na ka bɛn décembre kalo tile 31 ye san 2020 o fana baaraw o bɛ senna o waasa ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ min ye fasirejɛkulu ka fɔ ye halisa o ye indépendant kɔnɔna na k'i bɛ wuli ka se OMS ka jabala minnu n'olu bɛ an ka jamana kɔnɔna na i bɛ taa ye kunnafoni sanuma o bɛ da i tigɛ waasa an ka walima ni m'o lasɔrɔ min ye an ka kɛnɛya tigilama dɔ ye i ka wuli k'o sɛgɛrɛ min kɔni bɛ a ko ɲɛdɔn kosɛbɛ o bɛna kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen da i tigɛ walima ka sɛgɛ an ka gouvernement yɛrɛ ka kunnafoni di sira ye n'o ye u ka site web ye ni sela ye ko in bɛɛ lajɛlen e n'a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ waasa nin ko in yɛrɛ ka se ka dankɛnɛma boloda cogo min na wa Mali kelen kɔ ka o baara ninnu bɛɛ lajɛlen boloda i b'a ye k'a fɔ min ye AstraZeneca ye a dose filanan min nana o ye o dose bɛ t'i jɔ 75 ba 70 ani fo ka se dɔgɔkun 4 ma o fana min kɔni bɛ se ka sabu ye n'i y'o vaccin fana matarafa a bɛ i kisi fo ka taa se lot de vaccin min fana bɛ yen n'o bɛ ko Pfizer o fana yamaruya dila OMS fɛ an ka jamana kɔnɔna na ka bɛn décembre kalo tile 31 ye san 2020 o fana baaraw o bɛ senna o waasa ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ min ye fasirejɛkulu ka fɔ ye halisa o ye indépendant kɔnɔna na k'i bɛ wuli ka se OMS ka jabala minnu n'olu bɛ an ka jamana kɔnɔna na i bɛ taa ye kunnafoni sanuma o bɛ da i tigɛ waasa an ka walima ni m'o lasɔrɔ min ye an ka kɛnɛya tigilama dɔ ye i ka wuli k'o sɛgɛrɛ min kɔni bɛ a ko ɲɛdɔn kosɛbɛ o bɛna kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen da i tigɛ walima ka sɛgɛ an ka gouvernement yɛrɛ ka kunnafoni di sira ye n'o ye u ka site web ye ni sela ye ko in bɛɛ lajɛlen e n'a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ waasa nin ko in yɛrɛ ka se ka dankɛnɛma infirmier wari b'a ye k'a fɔ ntolanci belebele tun bɛ yen a ko a hakilina taara jɛrɛjɛkulu min fɛ o de ye Elhadji Mohamed Sako n'ale Sako holding ale ɲɛmaaba min ye a ka tɔn ye n'o de ye jamana kanu Bɔkari Tarawele a y'o sigi sen kan i b'a ye k'a fɔ fasoden ɲumanya baara Bɔkari min ye commune den ye k'a furan k'a sanuya k'a jɛ malidenw ka bɛn ni keleya don ani ɲɔgɔn cɛ Bɔkari Tarawele min ye politiki baara jamanadenw jɔyɔrɔ ye mun ye Bɔkari Tarawele faamaw ka hakilina kan ka kɛ mun ye mun ni mun de bɛ dogo ɲɔgɔn na Bɔkari tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca ale jɔyɔrɔ ye fɛn mun ye a ye min faamuya a ka adamadenya la Bɔkari Tarawele hinɛ ni makari bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ a jɔyɔrɔ ni ka commune de jɔ Bɔkari Tarawele tɔn in sigira n'o hukumu kɔnɔna ye Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ parce que ko jamana kanu min ye mouvement jamana kanu ye a bɛna walankata ni ka taa a daminɛyɔrɔ o ye commune de min ye faso ka yɛrɛmahɔrɔnya san 61 hukumu kɔnɔna ntolanci belebele o kuma ale finani tana ka bɛn n'o ye n'a kɛnɛ bonya n'a karama tun bɛ Lamini Seydou Tarawele bolo ministre min de l'eau et de l'énergie Bɔkari Tarawele ko jama bɔra fo ka dama tɛmɛ parce que ko a ko commune den ntolanci kɛnɛ ka fama kɛra ni ɲɔgɔnna ma balima sera teri sera ka taa bila dugutigilakaw la min ye jamanatigilakaw ye Bɔkari Tarawele bɛɛ lajɛlen bɔra ni kana kɛ seereya ye ntolanci tun bɛ min sera ale ni Kɛnsanbugu ni ɲɔgɔn cɛ o kuma min ye misirakaw a ko ntolanci kɔni a bɛ nisɔndiya ko fɔ a bɛ ɲagari ko fɔ
Bokari a bɛ maaw ɲinɛ fɛn caman kɔ wa min ye cikan ye o bɛ lasa kɛnɛ kɔnɔna la a ko kolabɛnna ɲɛma tun ye maa min ye o de honorable Ousmane Kone ɲɛna Fasiriba ko a ko min ye kubutigi yɛrɛ ye a y'i kanabɔ a ko ale jama min ye k'a b'ale hakili jigin Real de Madrid kaw ka bi ko b'a hakili jigin Messi ka bi dɔw la min ye maa min ye kubu ta 200 dir'o ma maa min gosira 20 dir'o ma fɛn wɛrɛw la a ko ntolanci a bɛ maanifin ɲinɛ fɛn caman kɔ ntolanci kɔnɔ min ye commune 2 kɔnɔ ka taa ɲɛsin Mali fan fɔ fasoden ɲumanya baara wari min ye commune 2 ye ka furan ka sanuya ka jɛ malidenw ka bɛn ni keleya don ani ɲɔgɔn cɛ Bokari Tarawele min ye politiki baara jamanadenw jɔyɔrɔ ye mun ye Bokari Tarawele faamaw ka hakilina kan ka kɛ mun ye mun ni mun de bɛ dogo ɲɔgɔn na Bokari tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca ale jɔyɔrɔ ye fɛn mun ye a ye min faamuya a ka adamadenya la Bokari Tarawele hinɛ ni makari bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ a jɔyɔrɔ ni ka commune 2 jɔ Bokari Tarawele tɔn sigira n'o hukumu kɔnɔna ye Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ parce que ko jamana kanu min ye mouvement jamana kanu ye a bɛna walankata ni ka taa a daminɛyɔrɔ o ye commune 2 min ye faso ka yɛrɛmahɔrɔnya san 61 hukumu kɔnɔna ntolanci belebele o kuma ale finani tana ka bɛn n'o ye n'a kɛnɛ bonya n'a karama tun bɛ Lamini Seydou Tarawele bolo ministre min de l'eau et de l'énergie Bokari Tarawele ko jama bɔra fo ka dama tɛmɛ Fasiriba ko a ko commune ntolanci kɛnɛ ka fama kɛra ni ɲɔgɔnna ma balima sera teri sera ka taa bila dugutigilakaw la min ye jamanatigilakaw ye Bokari Tarawele bɛɛ lajɛlen bɔra ni kana kɛ seereya ye ntolanci tun bɛ min sera ale ni Kɛnsanbugu ni ɲɔgɔn cɛ o kuma min ye misirakaw ko ntolanci kɔni a bɛ nisɔndiya kofɔ a bɛ ɲagari kofɔ Bokari a bɛ maaw ɲinɛ fɛn caman kɔ wa min ye cikan ye o bɛ lasa kɛnɛ kɔnɔna la a ko kolabɛnna ɲɛma tun ye maa min ye o de honorable Ousmane Kone ɲɛna Fasiriba ko a ko min ye kubutigi yɛrɛ ye a y'i kanabɔ a ko ale jama min ye k'a b'ale hakili jigin Real de Madrid kaw ka bi ko b'a hakili jigin Messi ka bi dɔw la min ye maa min ye kubu ta 200 dir'o ma maa min gosira 20 dir'o ma fɛn wɛrɛw la a ko ntolanci a bɛ maanifin ɲinɛ fɛn caman kɔ ntolanci kɔnɔ min ye commune 2 kɔnɔ ka taa ɲɛsin Mali fan ne bɛ min da o kan o de ye halisa an tɛ segin an tɛ ɲina maa minnu bɛ anw lamɛn ka bi jamu in daminɛ fo ka taa kun Bokari an dusukun tɔɔrɔlen don sabu an ka musokɔrɔba sibiri tɛmɛnen Bokari ale ye diɲɛ to baara la dɔnna k'a fɔ bi an tɛ i n'a fɔ ko kɔrɔlen Bokari an bɛ dusukun kami la Bokari Tarawele ka musokɔrɔba o kuma sibiri tɛmɛnen a ye diɲɛ to janaja baaraw bɛɛ lajɛlen bolo dara o kuma radio Jɛgafɔ ɲɛmaaso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ an ka musokɔrɔba Ala ka yafa ma Ala ka dayɔrɔ suma yarabi Ala ka bila nɛɛma so Ala ka mɛn ka saraka bɔ o kuma Jibi ale tun bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la sisan Burapile n'a ka jama bɛ n'o sigi farikoloɲɛnajɛ kɛnɛ kɔnɔ an b'a fɔ sa ni cɛ ka tulomajɔ la a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ